Nifa production jabrani la jabago malikono malikoka ale ni Ondo TV kanbago ama foko awni nyankuma kawla doniya ka foko ni anga emission mandi kena sigile no ye mifashi insta re jemkami nabilla waliya awdemso abalmamso labati dunya fe ame wuli kasi anga seko ni dongo tigila mugoma munum barala anga jamana kono arkonnana bi angulla kasi anga fitna yelendo fi nino ale tinake mo dugule malikono tuguni parce que a bilama yela ko kelado nga bi tatna ke basi kan nabe dese cela kado nga bamanan kote ko ma ibenindu ireda amina sama mo mi do avena yere fayana anaka jamao ama foko oni nyankuma marhaba awsumogo basi tula bashi tawla basi fuete si awira du alhamdulillah donc amadam ne ila alhamdulillah koduma jamduma ne to Seguba Konate min beben lo ko kunto ko junior kamel jina fo malla abana amin dalimoka to ko Karim Siribe nde mo be mure ko lay kurango amin dalimoka ko Samu Jagti aha ne to ko Musa Kalawanti ya ni ya da fale ne ni ya ko bere da fale donc yela tena ke anshi ne gilay bi fen be Musa Kalawanti wo kuntogo ani lay kurango fen bo ko labi awni ni ambebe na je ka doni nyedo o labi nala gis donc ama fo kuntogo naam yala barain mi yela koy era be se ka fo idona la tugodi onyana ndugo yela koy ajarane kuntugo de sababula no yela jina ko ka acteur principal kuntugo ni kuntugo kanun de ka kanun ka layini ala fe ko mbe fe na kan nyon mais amake ala maseka son tugo slanga nyon parce que ntuntira ntumi jamana ko fedi a wuli la ka fo ko kuntugo fatura est ce que yere mena ne manamba sawa ko di sira di mo jona ka ka cedri bola ba sa jara ka ka cedri bola jari d'accord lay kurangu munana ni e ka se ka do comédie konnana munana na hakilnay défilé fitini mais ay comédie folo damine ni mun ya damine wa sala rahmia fi kado bo bana wa kun kadi la wa fa ni ka damine comédie fera ka gaina fa kan akano bon ni mo mun ba ke buku na ko bela dira gi na wakili bo obega siga oron na bega se wuje quoi bon ni bara ko nan na do ke siga oron le jimbo do siga ji gai wal mali na bara re una kantida bon ni mo ni on be folla bo ri kama ya da quoi d'accord bon c'est ça parlant mbanga bon amira commencer à ke comédie re kadni bana d'accord familiali sorolola Musa Kofi Musa Kalawanti d'accord e ka kanu sorola to godi comédie konnana ko ne ka kanu sorola comédie ya foto na lere ko ni ajari depuis Musa Kalawanti be aka kan sala la ge aso comédie kani d'accord mais kana se ko ngana do akono bi ka ko ma ka ga ta bai ko sorola kundu junior hate parce que kundu junior ko intérieur bon na ko na ka ko menna bo vraiment ni ngon kari me menera to ma ke baso ni se ga ko vale ko ma ko oh yala de ni se ga para ga ko bi ngo be d'accord familiali sorolola amena kuntoko fanfe kuntoko naam beba do ka fo lagne ani mali ni be fakele bakele ole yala kuntoko
e yɛrɛ bɔra dugu jumɛn na fɔlɔ an ka daminɛ ne yɛrɛ awɔ bon n bɛ se k'a fɔ n bɛ yɔrɔ min na yan ne bɔra yan de awɔ parce que ne fa ye yanka ye ne ba ye yanka ye u b'a wala Bamakɔ ne dɛmɛ ko sugu fɔ Bamakɔ de an ye Bamakɔkaw de mais i sigilen bɛ quartier jumɛn na Ngolobugu la université ba in kɛrɛfɛ ni ko ko Ngolobugu dɔrɔn université ba in kɛrɛfɛ ok faamuyali sɔrɔla la alhamdulillah Kuntogo yala i ye laginɛka de wa ou bien i yɛrɛ y'a fɔ Kuntogo kanu donna e la ka se ka baara in kɛ e ye laginɛka de wa walima i ka mɔgɔ dɔ de bɛ Laginɛ n'i taara sigi Laginɛ o fɛ ka se ka baara in dege fana wallahi ma deli ka se Laginɛ ma deli ka se Laginɛ wa mɔgɔ tɛ n fana bolo Laginɛ n bɛ min dɔn hali ma se frontière la i ni ye nin ko o ko la kanu de y'a kɛ kanu ye fɛnba ye mais mɔgɔ i bɛ dɔ kanu nka i tɛ kɛ o baarakɛla fana nka Ala y'a kanu don i la i b'a fɛ k'a pratiquer fana ka k'a ɲɔgɔn ye wallahi kabini n y'a mɛn ko Kuntogo sara a ka di ne ye de ka Kuntogo place ta k'a yira diɲɛ la k'a fɔ ko Kuntogo ma sa k'a bɛɛ o de ye n donkunya la ka dimi bɔ mɔgɔw la Ala ka sira jɛlen halisa d'accord an bɛ taa ɲɛfɛ halisa yala Kuntogo junior i donna école la awɔ n donna école la mais ma taa yɔrɔ jan dɛ ne donna école la 98 ka école bila 2011 n ye classe 2 sɔrɔ DEF kɔfɛ dessin bâtiment la n danna yen ok faamuyaliba sɔrɔla la Kuntogo sisan nɔ yani kuma ka caya ko kisɛ ka kala Kuntogo bi yan Musa Kalabanci bi yan Laji Kurabu bi yan a ka d'an ye a bɛ se ka sketch dɔ kɛ ka an n'an kanubagaw la yɛlɛ dɔw kɔni an ye ne kun tora ko si la wa ko si a bɛ nin kɔrɔ dɔn wa o tɛ ɲɛfɔ ye fɛn julen o b'a dɔn ko n y'a kusi mɛn na nin de kunun k'an walen tɛrɛlen Bamakɔ a y'a fɔ yɔrɔ min ma ko pɔnkura sanfɛla ne haya ko tiɲɛ de fiyewu ne haya b'a k'i bolo n kelen sigi telimani de kɔfɛ n kɔ n balolen kan bɔ kan bi bɛnti 2 nari ɲɔgɔn gasini de kan a ma kɛ i de ɲɛna bɛnti 2 bɛ k'i yɛrɛ tɛrɛ de kɔ kɔnɔ ni ne haya tɛrɛ tɛ n fɛ kojugu de wa boli kɛ fɛn de nin boli yɛrɛ yɛrɛ de nin kojugu de i b'a fɔ n y'o fɔ a fɔ l'heure de passer fewu Sunkaro b'a se i ka Sunkaro dɔn Sunkaro an kɔni de k'an wɔtɔ dɔndɔniya kɛla dɔndɔni kojugu hali mamare a b'a fɔ n y'o kɔ ko a ye wala dɔndɔniya kɛra n tɛ mu gbasa la ka fa n tɛ mu gbasa la an kɔni de k'a sɔrɔ cɛmɔba tɛ a wa cɛmɔba tɛ a sini k'an nana dɔndɔni kɛra yogoro ayi ma yogoro ye yogoro bolo ko jaabi k'a minɛ Laginɛ fɔ Mali n ɲɔgɔn dɔnkɛla tɛ o n k'a minɛ dɔ le kan k'an kurukuru ni wɛrɛ yan fɛ n dina yan fɛ ni wɛrɛ yan fɛ n dina yan fɛ an tora la n kɔ jaa dosokɔrɔ belebele dɔ dalen cɛ kɛrɛfɛ cɛmɔbaw tɔrɔ fɛ o dosokɔrɔ o ma kuma a wulili ka na n de sunbu ka ban kawaii la a ye k'a lama n kɔ tuguni yogoro ayi ma yogoro k'a minɛ dɔn kan dosokɔrɔ k'i wuli de Allahu akibaru i ye Sameru dɔn n tamɛli de ko Sameru n'o k'a daminɛ an kɔ de k'a daminɛ an kɔ kuruu k'a daminɛ o k'a tɛrɛlen kelen ka finiju a y'i la finiju gansan k'o cɛ k'o kɛn kan ayi fo k'an fɔ fo n ye fɔ n tɛ dɔnniya kɛ o kɔ n tɛ dɔnniya kɛ o kɔ mɔtɔw bɛ fɔlɔ yan o de Sala Mamadu an ye wa nin diyara kojugu alhamdulillah ayiwa ko kanu ka baara ye kelen ni mɔgɔ n'i y'a kanu k'a fɔ k'i bɛ a imiter i jija i ka s'a la vraiment min tɛmɛna sisan nɔ e yɛrɛ sɔnna Mifa Production Jabaranin lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'o de fɔ halisa ko nin ye aw ka émission man di de émission min tɔgɔ Mifa Chez Une Star ko bi ta tɛna kɛ basi ye k'an na bɛ dɛsɛ an bɛ Kuntogo n'a ka jamaw bolo bi
yɛlɛtina kɛ an si negele an bɛ taa ɲɛfɛ halisa Kuntugu yala i bɛ baara wɛrɛ kɛ ka fara comédie in kan n tɛ baara wɛrɛ la fɔlɔ dɛ komi n y'a fɔ aw ye cogo min anw ye aventurier kɔrɔw de an tun bɛ aventure la bon an nana Mali la yan baara min b'an bolo an tun bɛ chauffeur de kɛ an b'an débrouiller dɔɔni an bɛ benninw boli bon Mali situation ko baara ko ma nɔgɔn bɛɛ b'a kalama là où nous sommes wa an sigilen don kabini n nana 2022 fɔ sisan an sigilen don tiɲɛ na n tɛ baara la fɔlɔ kɔni n tɛ baara la fɔlɔ d'accord faamuyaliba sɔrɔla o la alhamdulillah Kuntugu baara o baara i bɛ taa ye k'a fɔ gɛlɛya b'a la nɔgɔya yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na mais baara in a daminɛ ni sisan cɛ i bɛ se k'a fɔ i ye gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ a kɔnɔna na Allahu akibaru ana binin ka yi ba i yɛrɛ y'a fɔ cogo min baara foyi tɛ gɛlɛya tɛ fɛn min na bon diɲɛ baara o baara kanu de don o ye tiɲɛ ni kanu kun tɛ an filɛ heure min na nin tɛ ne sɔrɔ a la o ye tiɲɛ ka da mun kan n ye ko caman caman sɔrɔ baara in kɔnɔ o bɛɛ tɛ se ka fɔ an bɛ a bakuruba fɔ ne baara ɲɔgɔn minnu filɛ nin ne ninnu bɛ baara kɛ u bɛ n ka situation dɔn u b'a dɔn position foyi tɛ na n y'a ɲɛf'u ye u ka tugu n kɔ an bɛ baara kɛ o kɛcogo la don dɔw yɛrɛ bɛ kɛ ne bɛ ninnu wele hali an ka taa ci dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ hali essence sɔngɔ u yɛrɛ b'a b'u yɛrɛ kun o ye gɛlɛya dɔ ye bon a maloya bɛɛ na ka u wele an ka taa nin ciw kɛ n tɛ ka foyi sɔrɔ ka d'u ma mais malgré tout u bɛɛ kɛlen bɛ ka kanu fana kɔsɔn u bɛ n kɔ o kan o gɛlɛya bɛ na kelen gɛlɛya filanan o ye famille kɔnɔna ye yɔrɔ an bɛ artisiya kɔni kɔnɔna kɔni bɛɛ b'a kɔnɔna dɔn n'i bɛ duba de la a ka gɛlɛn mɔgɔ t'olu bɛɛ fɔ quoi n bɛ se ka min kɔni fɔ bakuruba fɔli la o y'o ye fɔlɔ d'accord yala baara kɔnɔna na i ye nɔgɔya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da don olu fɛnɛ na dɔɔni bon diɲɛ ko o ko gɛlɛya bɛ yen nɔgɔya bɛ yen est-ce que nin tɛ nɔgɔya la ko in kɔnɔ fɔlɔ dɛ m'a ye cogo di ayi ma nɔgɔya kɔnɔ baara in na fɔlɔ walahi tiɲɛ yɛrɛ la n kɔni bɛ ka baara in kɛ komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min kanu mais k'a fɔ ko nin yɔrɔ dɔ de yɔrɔ min nɔgɔyara ne mɔ a fɔ n'a kɛra n seginna n ka fɔlen kɔrɔ kan o ye ninnu tuguna n kɔ ka n dɛmɛ kanu kama ni n tɛ ka se ka fɛn d'u ma u sɔnna o ma u bɛ n kɔ an ka baara kɛ o kan o nɔgɔya kɔni o kɛra n ye n'o tɛ tiɲɛ na a ka gɛlɛn dɛ ayiwa ala ka nɔgɔya don a ko la barisa kanu ka baara ye kelen a bɛ ten n'ala sɔnna kanu ma fɛn min fɔ a ma jufa fewu o ye tiɲɛ yala Kuntugu baara in kɔnɔna na i n'a fɔ comédien tɔw ni ɲɔgɔn cɛ i ma gɛlɛya sɔrɔ o ko la bon sisan ne ni comédien tɔw cɛ n ma gɛlɛya sɔrɔ parce que n'i ye mɔgɔ wele n bɛ se k'a fɔ n ye mɔgɔ dama dama wele quoi n tɛ se k'o bɛɛ tɔgɔ fɔ komi a bɛ faamu n ma gɛlɛya sɔrɔ n ma gɛlɛya sɔrɔ bon kuma dɔ la déplacement ko ni fɛnw de b'a kɛ ni an bɛ tigɛ ɲɔgɔn na dɔɔni sinon n'o tɛ k'a fɔ gɛlɛya bɛ n'u cɛ gɛlɛya foyi tɛ ni comédien si cɛ tiɲɛ yɛrɛ la awɔ ok faamuyali sɔrɔla o la a k'an na yɛlɛ dɔɔni Musa Kofi o ko y'i bolo dɛ o tɛ baasi ye bara kun i ye kuma la kuma yɔrɔ dɔ ye o ye kɛla mɔgɔninfin la sinon Kuntugu y'a fɔ cogo min na ko nɛgɛ haya ale la ale bɛnni fila min ye accident kɛ Kuntugu la ne tun m'o bɛnni kelen chauffeur kɛ ne fili fo ba kɔnɔ tila ka Tunale o de fo o ka kelen k'i bɛlɛn o don ani tigɛ ni k'i tigɛ an b'a wuli yan ne bɛnni fa ye sɛnsɛnna ka tila ka bɔ an yɛrɛ kɔni tora ye hali kalan ma ne wa n dabo ne ko an ka kuni baldan kɛ kuni bɛ tɛmɛ ban alhamdulillah kunu hakatonya kafiri mo ju an wali terrain kɔnɔ de i ka na samara ko ka samara mɛ terrain sena tɔni kelen de tɛ a fila tɔni fila an wali ne ta kelen ka bi na le ka tɔni fila ne ta tɔni duuru ni ka ye n ka balontan dabila tew kabini Frederic ka balon bila Umaru k'a bila Kante k'a bila n fana k'a bila ale
ale y'a bila ale tɛ balo ko in k'a bila dɔrɔn k'a bila de kama tɛrɛ mun fɛ i b'a bɛ ɲɔ balontan tɛ a fɔ pasi de tɛ kɛlɛ in ma an tɛrɛ b'a wa balontan di ya Frédéric tɛrɛ mɔ 35 de marqué la a b'a mɔ 35 marqué a di kun kɔrɔ tan kɔrɔ ka singa ka balon ta ka wala Umar disi la Umar bi yɛlɛma mɔ 16 a dɔw gasi ko bi a b'aw gasi ko bi a di kun kɔrɔ ka si kelen kɔrɔ k'a bin disi kan a ye jɔ kɔnɔ mɔgɔ de tɔgɔ fɔ sisan Frédéric 11 Umaru Kande mɔ 11 ole salama an ye wa fɛ maraba n ba ne Mɔtɛ kuma la yɔrɔ o jara an bɛ taa ɲɛfɛ halisa mi fa production jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'o de fɔ halisa ko yɛlɛ tɛna kɛ an si negela ye bi an bɛ Kuntugu n'a ka jamaw bolo bi yala Kuntugu a ka groupe in yɛrɛ tɔgɔ b'a la tɔgɔ b'a la a tɔgɔ Kuntugu junior officiel groupe tɔgɔ a tɔgɔ de fewu d'accord an bɛ taa ɲɛfɛ Kuntugu a bɛ se ka kɛ hali n'i donna baara la bi i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ wuli kɔ sini donc baara in kɔnɔna na minnu bɛ ka wuli i kɔ komi i yɛrɛ bɔra ka fɔ sisan nɔ e kɔni bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ bi nka e ma se ka nɔgɔya sɔrɔ a kɔnɔ e bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ ka fɔ olu ɲɛna minnu bɛ ka wuli mɔgɔ kura wa awɔ Allahu akbar ladilikan min bɛ ne bolo bi k'a di mɔgɔ kura ma minnu bɛ fɛ ka don cɛtiri la mɔgɔninfin yanni kɛ don ko la fɔlɔ a t'a kanu kɛ ko la o ye tiɲɛ ni fɛn o fɛn n'i y'a kanu ni ko y'i sɔrɔ a bɛ se ka bɛn i ma quoi filanan mɔgɔninfin n'i bɛ diɲɛ baara o baara kɛ baara in dɔnniya ka k'i la baara in dɔnniya kɔfɛ i bɛ lafiya sabanan fɛnko diɲɛ fɛn o fɛn n'i b'a la baara in kɛ k'a lawasa fɛn bɛ na mɛ kana don baara la dɔrɔn ka fɛn miiri n bɛ se ka kangari min da ani ladilikan n kɔfɛ mɔgɔw ye o ye o ye d'accord faamuyaliba sɔrɔ l'o la alhamdulillah mais Kuntugu komi e bɛ k'a fɔ ko e ma nɔgɔya sɔrɔ baara in kɔnɔ est ce que minnu fana bɛ e ɲɛ e wulila ka se olu ma baara kɔnɔna na voilà minnu bɛ ne ɲɛ n ma wuli ka se o ma nka a ka di n ye ka wuli ka se o ma mais manque de moyen de tɛ yen parce que komi n yɛrɛ y'a ɲɛf'i ye cogo min n bɛ ka n débrouiller ka nin kɛ dɛmɛ foyi t'a kɔnɔ ne yɛrɛ de bɛ k'a kɛ n yɛrɛ ye i y'a faamu bon bolimafɛn kelen a tɛ n bolo bolimafɛn kelen tɛ n bolo souvent n bɛ appel kɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛ dayɛlɛ n ye na mais manque de déplacement n b'a kunna mɛ n bɛna ye n tɛna se ka taa bon diɲɛ baara o baara komi i bɛ k'a fɔ cogo min ni daw yɛlɛnna n'i ma se ka na e tɛ se ka jigin o tigiw la dɛ jigi bɛ kɛ ne yɛrɛ de la o yɔrɔ la wa n ka degun ye nin ye n y'o fɔ o yɔrɔ la ok halisa baara in n'i b'a kɔnɔna na ala ka i sago ye min y'a kɔnɔ ala k'o nɔgɔya ye amina ya rabi i n'i ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen i taara dɛ d'accord Kuntugu mun de ka di Kuntugu ɲɛnamaya yɛrɛ la mun de ka di ne yɛrɛ ye komi fɛn sugu jumɛn e yɛrɛ mun de ka di e yɛrɛ ye ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ ka Kuntugu dɔn muso le diman ne ye fewu muso kɔni o diman ne ye fewu san k'a muso kasilama i b'a muso kasi kelen sɔrɔ o le diman ne ye o diman ɲɛ dɛ o diman le ye i kana kasi ko kuma fɔ i da la ni ne y'a f'i ɲɛna ko ne wɔtɔ kasi dɔ dil'i ma min ye kɔnɔya 7 kɛ i b'a dɔn o ka ɲi nin tɛ mɛn nin an ye waa fɛ i banna kasi kɔnɔya 7 kɛla la i tilala ka kasi ko kuma fɔ i da la bon an ye waa ma mun de man di Kuntugu ye mun ka di i ko min ka di ye san mun man di ye fɛn min man di ne ye fewu k'a fɔ a man di n ye saya
Eto mataro. Du manteni. Nta saya fefu. Eto mata. Nka avocat le lawakan. Avocat nka avocat le sara o lalo kan nka ba wankoro ayi dafa sa jadi ayi ba fo ka aka fen fen ka pun sunata nka yi dafa sa jaka adina benera avocat walen ka ban adina ko baraba aywa na bena dom na kada kede ko nyana ngala ki ta ki nyana dinya mo medai ok famille soro la comme émission mi nga se a kunche yoroma kuntugo ika projet jume dona na tawla ini ka jama obra dianya le fo projet mi na kadine yere ni fanga soro ka se soro o ye ka centre do de créer centre mina kuntugo photo o be kan fe ne yɛrɛ ka statut bɛ kɛ yan kuntuguta bɛ kɛ yan centre de formation centre min ni mɔgɔ bɛ se ka taa arme mɛ bɛɛ lajɛlen dɔ k'a kɔnɔ ka mɔgɔw former centre de kuntugu o ka di n ye dɛ k'o réaliser kɔni o de ka di n ye. D'accord. Ayiwa. Faamuyali sɔrɔla la mais i bɛ i ka page bɛ sɔrɔ fɛn jumɛn ni jumɛn sanfɛ site sanfɛ la la. Ne ka page ne taara YouTube k'a bɛɛ Kuntugu Junior officiel ne taara TikTok kan Kuntugu Junior officiel ne taara Facebook kan Kuntugu Junior officiel a y'o saba le kan fɔlɔ. A bɛ sketch fɛn fɛn kɛ olu bɛɛ bɛ bila. A bɛ bɛ bila. Fosi t'a sɔrɔ. D'accord. Ala ka ani mɔgɔ ɲumanw bɛn. Amina ya Rabbi. Sira la. Baara ninnu a ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn dɛ. Nka ni Ala ye mɔgɔ min ka tile bɔ o bɛ yɛlɛ. Ala ka sira jɛlen bɔ. Yala Kuntugu bɛ se ka fɔ ladilikan jumɛn b'i bolo ka di maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma ani dugawu min b'i bolo ka da o kan Mali kɔnɔ. Ladilikan min bɛ ne bolo n'o ye Kuntugu Junior ye o bɛnnen don an ka jamana ko Mali bɛ cogo min na bi surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya Afrique ye mun mɛn fansi ma nɔgɔn bi Ala ka kɛlɛw bɛɛ lajɛlen ban Ala ka jisumaw kɛ kɛlɛ fura ye. Amina ya Rabbi. Ala ka gɛlɛya jugu ninnu bɔ an kan pewu. Amina ya Rabbi. Ala ka sɔrɔ sabati. Amina. Ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛn. Amina. Ala ka fitinaw ba diɲɛ kɔnɔ. Amina. O ye diɲɛ ta ye. Duwawu min bɛ ne bolo fewu n'o ye duwawu yɛrɛ yɛrɛ ye. Min kɛra sababu ye jumɛn? O ye Mali ta de ye o tɛ diɲɛ ta ye. Ala k'an bɛɛ sɔn. Amina. Ka wari d'an ma. Amina. Ka muso ɲuman d'an ma. Ka tɔ d'an ma. Ka jamu d'an ma. An b'a fɔ a lolo kiti ye dan o don la. Kiti kana kɛ yen dɛ. Amina ya Rabbi. A y'i ka kiti bila yɔrɔ fewu. Amina ya Rabbi. O de tɛrɛ n fɛ. Ayiwa. Mais folikan jumɛn b'i bolo k'a di kanubagaw ma? N'i y'a mɛn ko artiste. Artiste yɛrɛ yɛrɛ. I kanubagaw de. Hali ka ne sigi nin yɔrɔ la yan bi kanubagaw de y'o kɛ. Kuma bɛɛ n kanubagaw bɛ n wele u bɛ n fo u bɛ n apprécier ni n ka baara ye. U bɛ n wele ka n fo ka n encourager. N bɛ kanubaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo. K'a yira u la k'a fɔ ko n'u tɛ don min ne tɛ dɛ. Ne ka diɲɛlatigɛ bi n bɛ se k'a fɔ a bɛnnen don kanubaga ko in ma. Ni mɔgɔ gosira ne kanubaga la i gosira ne la. Parce que ne b'a dɔn kanubagaw ye min ye ne b'o dɔn. N bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲɛ kelen pe. N'i y'a mɛn artiste i kanubagaw don. N ka fani cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo. Awɔ. San'an ka kɛnɛ kun cɛ yala a bɛ Kuntugu hakili la don dɔ la ka se ka wuli ka taa Laginɛ i n'a fɔ Kuntugu kɔrɔba ni mɔgɔ minnu tun bɛ baara kɛ i ɲɛ ka se ka da olu kan? Ni fɛn jɔrɔ bɛ na bi ani fɛn kanu bɛ na bi o ye o ye. Ka da mun kan Kuntugu bɛ fatu don min na ne tɛ yan a jɛnaja bɛ kɛ don min ne tɛ yan. Kuntugu ka baarakɛɲɔgɔn n'o ka staff mun mɛn a ka di ne ye ka gɛrɛ u la k'u ɲini k'u dɔn ka tila ka taa f'a ka famille la k'a ka denbaya dɔn wa ne yɛrɛ fana ye se sɔrɔ k'a ka denbaya fana dɛmɛ ni seko ni damayira ye k'a kɛ komi cɛ tun bɛ cogo min
ne u denkɛ ani fa n'u dɔgɔnin n'u kɔrɔkɛ ani cɛ o de ka di ne ye wa a ka di ye fana ka dɛmɛ sɔrɔ yɛrɛ dɛmɛ min bɛ se ka sababu ye ka taa ni kuntogo ka staff ɲɛ yira ɲɔgɔn na kuntogo junior filɛ nin ye a bɛ ka kuntogo ladege an ka se ka jɛ ka baara min kɛ ɲɔgɔn ye diɲɛ k'o ye o de ka di ne ye walahi ala k'a nɔgɔya amina ya rabi layi kuranko folikan jumɛn b'e bolo ka di kanubagaw ma folikan bɛ ne bolo ka di kanubagaw ma ne bɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo n'i y'a mɛn ko ari walima sɔgɔ min i bɛ fɛn o fɛn na kanubaga de don mɔgɔ ma tɔn ni kanubaga la ne bɛ foli lase an kanubaga bɛɛ lajɛlen ma kɔfɛ ka dugawu kɛ an ka jamana yɛrɛ ye yanni i ka taa dugawu kɛ jamana gɛrɛ ye i k'i yɛrɛ fa jamana ye faamuya a filɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin ala k'an bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ yɛrɛ bi ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya min b'an dala kɛlɛ ko ni fɛn min yɛrɛ b'ala ka bɛɛ lajɛlen amina ya rabi ala ka ɲɛmɔgɔ ɲuman d'an ma amina mɔgɔ de tun bɛ ne bolo sabara ban d'accord an bɛ se musa kofi ma musa kalabanci folikan jumɛn b'e bolo ka di kanubagaw ma fɛn min bɛ n bolo ka di kanubagaw ma o ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an kanu na an dɛmɛ na ala ka an bɛɛ lajɛlen sɔn hakilina ɲuman na ala k'an bɛɛ bɛn ala ka mali basigi amina ya rabi ɲumankan ye amina ala ka jamana na ala ka suma kɔtɛ amina bɔnɛ ne y'a sin don kari kɛlɛ n banna ka ban ala k'i sɔn o de kɛ n'ala ni kira sɔnna kɛ min mo ɲuman t'a di nka a ko sale dugawu la ko juguya d'accord an bɛ foli belebele di aw yɛrɛ ma a y'an ka wele jaabi o fana diyara an ye baara in a sankɔrɔta a bɛ ala bolo ala k'a nɔgɔya amina ya rabi lamɔ kɛra ala ka sɔrɔ nati baara in kɔnɔ amina ya rabi ya rabi mali ala k'a ɲɛsuma amina ya rabi ala ka sababu ɲuman kɛ bɛɛ lajɛlen amina ya rabi ala k'a ni diɲɛ mɔgɔ ɲumanw bɛɛ amina ya rabi koyi kuntogo ka kasi koyi muso kasi yɛrɛ i b'a kɛ muso kasi kɔ n ko f'i ɲɛna kɔrɔma k'i b'a kɛ muso kɔ i bila kasi kɔ ne la fili na ne ye kasi di ma ile i b'a dɔn ne fana kasi la lolo mali la yan muso kasi ye muso urubare ye faransi urubare ye mali ta bolilen ye lajɛrɛ ta bolilen ye i b'a kɛ muso kasi kɔrɔ i ye na dɔ pasi ma muso kasi a caman an bolo d'accord ka se ka kɛnɛ kuncɛ a bɛ sketch kelen kɛ k'an ka kɛnɛ kuncɛ bra bɛn ka kasi i sini yɔrɔ min na nin n tɛ tun y'a f'i ɲɛ Allahu akibaru kunu su n nana a tɛrɛla de ɲina belebele dɔ y'o turuwa o tɛrɛ yan ne n nani n to ye n dalen ni muso a nalen de k'i sen lɔn sen kan k'a di da ni ɲɔgɔn tɛ a nɔ o kɛ n kan kun kɔrɔta ko i la ma s'i ma n kan kun kɔrɔta k'a ye n kan b'ule ka birinkan kɛ n kan o kɛ nin du gɛlɛn wale ka b'a fɔ cɛmɔba ɲɛ ko ɲina yira nin kan ko a tɛra fɛlɛ k'i la muso nin tɛ a ye k'a fɔ n ye de ko n ye wankɔrɔ ko wa fɔsɔni san ɲinɛ fa la ko n ye wa ɲinɛ fa fɔsɔni san ko k'a kun k'a b'o daminɛ k'a di fa n wale ka o san ka na o di a ye k'a fɔ n ye de ko n b'a nankɔrɔ ko n y'o kɛ daminɛ fɛn dɔ k'a b'o daminɛ dɔrɔn a di fa he Allahu akibaru n na ne ka o bila foto in bɛ n kan ko n kɔtɔ wala daminɛ fɛn ɲini na ka nɔ o k'a kun s'a d'o daminɛ n nana tɛrɛ le ɲina wele k'i si fɔsɔni o y'a da a ye ko mɔgɔ y'o cɔmɔba b'a kɛ sira min na a y'a kɛ ɲɛmu n k'a fɔ de kutubu ye n kan si o yɔrɔ la fɔ lɛrɛ min an ye lɛrɛ min na ɲina bɛrɛma le o di ɲina bomusima le o ɲina bomusima kuma dɔ b'a k'i fɛ t'o fɔ mɔ ɲɛnama le ne di ka sɔn tɛ e ta o n ko o don na ne taalen ji wɔɔrɔ la kɔlɔn na kɔlɔn n taara sɔrɔ dimɔgɔ ni soso de bɛ yen o ye ji bɔ la kɛ dimɔgɔ ye a ka ji tɛ sa fa dimɔgɔ kelen soso y'a ta fa e dimɔgɔ ye ko bɛɛ k'i ɲɔgɔn yɛrɛ sosonin ko k'o tɛ baasi soso dimɔgɔ dɔrɔn k'a ji ta ka sigi a sen kan e o de bɛ bin na n'a ye m'o ye o de bɛ bin dɔrɔn dimɔgɔ yɛlɛla ka yɛlɛ ka o ɲɛji bɔra k'a b'a ɲɛji fɛn dɔrɔn kunkolo bila tigɛ kɔnɔ ne ko o tɛ juguya sira ye o tɛ juguya sira ye Allahu akbar
kabin ki lon domi ki lon ki kanita ki felenge te moyama le ki lon yonte mali mum ikani mali mum yonte no mi no na de na la o de kala yere ina ngala ni ya yakse ikusale fe ta sen do ya no fo ke ne ngol na soro la no pun ngorong ne yele male yorom na ita rolo ole nga ndale nga dungro ba blalai ngo sini nala ka sini duma nala sona ndi na dungro ba mfala kema de jele nya sura dungro ba ira male ka misi kema de uya ya sura de misi wallahi ina la ngran sambre ni kutu buche tu ale ya sura dungro ba ira male ya aba fo ya ye tienu ira ne ka dungro ba mai ne nsina ko muso kan tiga dron o fa ale dungro wale bolo ko nengo tu ale obra ke tara sura dungro ba tu nyale hay nta fini ko tu nyale ta fola ile o kala ta fo masalla obra ba sallallahu salim obra danda fe Mifa production jamani la jabago malikono maliko ka anyori fo ngo mifa she instare jemka mi ame wuli kasi anga seko ni dongo tigila mogoma monu barala anga jamana kono arkon nana bi an la kasi kuntugo junior de ma dongo kuntugo na ka jama u bora sisan no ka feminke aw bela jele oyi dongo ama fo ko ni be dansigi ke anga bi kenena ame foli di anga cameraman yera makosebe no lay trawele ni ame inyogon don batala ko nyumbaga nyumane bila ame mifa production barakela bela jelen fo kenen konnana akana nyinaka abonné anga chaîne mandila no ye mifa production sur YouTube ani ka partager ani j'aime badi ama fola ko akambe jien wati wore